Sigiden 44 jamanakuntigi de bɛ fɛɛrɛw boloda fɛɛrɛ minnu bɛ jamana taa ɲɛ. Sigiden 45 jamanakuntigi bɛ kɛ masakɛ ye ka jamana mara san 5 o de bɛ d'a ma. O san 5 in bɛ se ka kurakuraya siɲɛ 1 n'o kɛra siɲɛ 1 mana tɛmɛ wa mun kɔni ye tako 2 o banna ale tɛ se ka i kan bɔ tugun masakɛya nɔfɛ mun ye Mali kɔnɔna ye a dan ye tako 2 ye. Sigiden 46 maa o maa ne y'i kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ e kan ka kɛ maa ye maa min ye maliden gɛrɛgɛrɛ i man ka jamana yɔrɔ kɔni gafew o ka k'i bolo kabi don min na i y'i ka gafew ladon k'i bɛ kɛ jamana in masakɛ ye. Wa i kan ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka fɛɛrɛw boloda yɛrɛ ye maa min yɛrɛ kɔni hakili ka ɲi a ɲɛ bɛ ma wa maa min ye maa ladiri ye. Wa a kan ka kɛ maa ye maa min si sanga bɛ daminɛ san 35 kana bila san 75 la kabi don min na a y'a ka gafew ladon k'a bɛ kɛ jamanakuntigi ye wa a kan ka kɛ maa ye maa min yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ a ni yɛrɛ la ko k'a bɛ se ka baara kɛ a ɲɛ ma. Sigiden 47 jamanakuntigi kan ka kɛ maa ye maa min bɛ kalafiliw labɛn tile 45 ka kɔn mun ye tile 60 sani a yɛrɛ bɛ manda mun na sani o ka ban ko ye wa a yɛrɛ kan ka ko bɛɛ bila sen kan walasa kalafiliw ka kɛ o waati fɔlɔw kɔnɔna na.